tilka ako min filɛ nin ye nin de ye adan ye jahadu u fitiri waliyara n'u ma ka kabako ye u ye kiraw sɔsɔ u tugura dazagona bɛɛ ka sira de kɔ min ye kana gɛlɛnw ye mana a ko watili ka adu o do a ko nin de ye adangaw ye u halaki yɔrɔ ko a filɛ nin ye o kumana i ti foyi ye bilen fu halaki yɔrɔ nɔw i b'o de ye watili ka adu o kumana adakaw ka yɔrɔ de filɛ nin ye sa dugumakolo la a bɛɛ halakilen filɛ jahadu bi ayati rabbihim u ye u ma ka aya u y'a kɛ fɛn langolo ye k'u kɔ don ala k'a yɛbɛbɛ wa asaw rusulahu u ye ala ka kiraw sɔsɔ o tumana u tugura k'a na gɛlɛn danzakona bɛɛ de ka kuma kɔ u ka ɲɛmɔgɔw la u ka ɲɛmɔgɔw b'a fɔ a kana sɔn dɛ hali n'u yɛrɛ ye tiɲɛ ye n'u nana u ka ɲɛmɔgɔw ɲininka k'a fɔ nin ko in e bɛ kira ko nin fɛn in bɔ n bɛ tiɲɛ fɛ dɛ u bɛ kuma wɛrɛ sɔrɔ k'olu hakili yɛlɛmɛ n'o ye ani di nin minnu kana ka gɛlɛn u nɔfɛ tugura nin diɲɛ na yan lahanatan dangana wa lahara don danga fana b'u kan ye bɛɛ jɔlen ɲɛna ye ala i k'a dɔn adangaw u kafiriyara u mama i k'a dɔn adangaw yɔrɔ jan o yɔrɔ jan o bɛ adangaw ye ka bɔ ala ka hinɛ na min ye hudu ka jamakulu ye o kunna ko na wa utubi'u fi hazihi dunya la'natan danga tuguru nɔfɛ nin diɲɛ na yan mɔgɔw y'u danga wa yawmal qiyamati wa lahara dɔw fana danga tugulen b'u nɔfɛ jɔn bɛɛ jɔlen ɲɛna u bɛna danga ala inna adan kafaru i k'a dɔn adangaw kafiriyara ala ma koyi o ma sɔn yɔrɔ janya bɛ adakaw ye ala ka hinɛ na kawmi hudi ni min ye hudi ka mɔgɔw ye naam segi ne ala ye cili kɛ kun ila samuda ka taa samudakaw ma n'u balimakɛ ci salihan min tɔgɔ ye salihu ala salihu k'u ma y'an ka jamakulu a ye ala kelen bato ala wɛrɛ t'a bolo ni ala kelen kɔ ala tigitigi ala de ye aw sindi ka bɔ dugumakolo la ni ka sɔrɔ ka aw balo dugumakolo sanfɛ ayo ala in yafa deli n'a tilala a ka tuubu kana o ala in ma i k'a dɔn ne ma ala ka suru jaabi masado ya isa naam a ko de wa ila samuda akhahum salihan a ko salihu ci ka taa samuda khawma ila samuda akhahum salihan an ye salihu ci samuda khawma mana mais toujours ala bɛna ni akhahum de ye n'a fɔra i balima ciri ma o ka suru hinɛ na o ka suru n b'i fɛ la ka tɛmɛ maa wɛrɛ kan ayiwa hudu yɛrɛ ka cili la fana a ko a ka mɔgɔw ma ya qawmi a b'o siɲɛ 3 de fɔ ya qawmi a ka mɔgɔw ma pour que u k'a dɔn dɔrɔn ne ye aw dɔ de ye aw ni ne ye kelen ye ne ti fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka bila aw kɔ naam ya qawmi n ka mɔgɔw ubudullaha a ye ala bato koyi ala wɛrɛ foyi t'a bolo ni ala in kɔ wa ansha'akum ala de ye aw sindi insha'u de kɔrɔ ye fɛn min tɛ fiyewu ka na ni o ye
kumana khaliku ye dali ye mais insha'u de nya bo nyere la kasoro mama nyonge mata nyondo kumana ansha'akum ala de aw bo minal ardi duguma kolola ninga tlaka aw balo duguma kolo safe ayo ala yafa deli de segi aka tubi kata olama ika do ala ka suru awla abaw krefe na kumana fe abame aro ni hina kuma daye parce que alina ni dalude min ba yiru la ka fo ala be min ba yiru la ka fo bolite ala yi muna nana no dalu chama ye ko fuye ka soro ka tubi nyini u fe kata o ala yi ma nga o be ko o mason samudu ismu kabila kabila do de togo ye ko samudu o fol de ma ko samuda kaw o samuda ka nunu swalihu fana bi bo samuda de swalihu fana ye samuda kai samudu togo dara mɔkɛ dɔ de tɔgɔ kun ye ko samudu o mɔkɛ in tɔgɔ de ye kabila yɛrɛ tɔgɔ ta tɔgɔ dara ko samudu nka dɔw ko k'o yɛrɛ tɛ koyi ko yɔrɔ in tɔgɔ dara samudu likilati ma'iha ko a ji de kun ka dɔgɔ samadu arabukan na samadu wal ma'ul qalilu ni ji dɔgɔyara a bɛ fɔ a ma ko samadu ko ji dɔgɔma do samadu samadu tɛ dɛ bi swadi tɛ bi sadu wala a faamuna wala o kumana n'a fɔra samadu o kɔrɔ ye ji dɔgɔmani ko a ji man ca k'o de la yɔrɔ in tɔgɔ da la o de kun y'u sigi yɔrɔ ye mais yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko hijiri a bɛɛ bi wele de ko hijiri mais ale ta in yɔrɔ yakaw bayna al hijazi wa shami a bi maga ni shami de ni ɲɔgɔn cɛ ay bayna al hijaz wa sharq ordon ya magan jamana ani ordon fila ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ordon kɔrɔyan fan fɛ o kuma na qawmu salihi ka dugu de tun bɛ yen samuda ka ninnu ye n'o ye salihu balima ninnu y'a faamu dɛ k'o de ye samadu ye quoi a yɔrɔ ji ka dɔgɔ bon a kɛra o ye a kɛra min ye samudu fana ye maa tɔgɔ ye arabuw fɛ yen ka kɔrɔ o kuma na ko salihu ka dugu tɔgɔ kun ye samudu a bi sɔrɔ yɔrɔ min na diɲɛ kɔnɔ bi o de ye hijazi kɛrɛfɛ mais khasatan kana ordon yɔrɔ la ordon kɔrɔ yan fan fɛ mais hali sisan o sigiyɔrɔ in hali an filɛ don min na komi bi ko a yɔrɔ bi wele de ko madayinu salihu salihu ka dugu ko hali sini an filɛ yɔrɔ min na bi yɔrɔ in bi wele ten de ko madayinu salihu mais olu kun kɛra khulafa li qawmi hud hudu halakile kɔ olu de bilala hudu nɔ na hudu ka mɔgɔw nɔ na ala b'o fɔ ko wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adi o kuma na ni hadisa dɔ bɛ yan ne y'a kanu k'a ta a ti nin baara in ka sira kan mɛ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam marra ala diyari samuda wa huwa fi tariqihi ila ghazwati tabuk alakira don dɔ la kisi nɛɛma b'a ma a tɛmɛna samudakaw ka yɔrɔ la ani kɛlɛjama u taatɔ don tabuka kɛlɛ la u selen samudakaw ka yɔrɔ la kira ko a hadisa ra bukhari ni muslimu y'a mafilɛ u y'a mafilɛ ka bɔ ibnu umar de la a ko qala rasul sallallahu alaihi wasallam la tadkhulu ala haula il mu'azzabina illa an takunu bakina fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim li'la yusibukum ma asabahum summa qanna rasahu wa asra as-sayra hatta jawaza al-wadi mana nin ye samudakaw halakila yɔrɔ min na kira ni silamɛw tɛmɛntɔ u bɛ taa tabuku kɛlɛ la u nana s'a yɔrɔ ma mɔgɔw y'a essayer ka jigin k'u bɛ taa yɔrɔ lajɛ kira ko k'u kana don ten dɛ ko fɔ ni min bɛ ka kasi k'a yira ala la ne mɔnɛna ninnu halakira u banna ala la ko ni o ɲɛji tɛ min ɲɛ na k'o kana don dɛ ko n'i donna tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ a kana n'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ
mais o y'a sɔrɔ o kɛra san 100 joli san 1000 joli san 1000 joli yɔrɔ halakira san 1000 joli mais ala ka dimi de y'a halaki kira ko silamɛw kana don a la u kana taa ye ala ka dimi kan'u sɔrɔ k'o kɛra dɔrɔn a yɛrɛ y'a ka jalamugu meleke a kun na k'a ka so dajuru gosi k'a teliya ka boli yɛrɛ fo ka bɔ u kɛlen kɔ ka yen ban tuma min na a sɔrɔla ka so taama dɔɔni dɔɔni bɔn nin ye alakira ye sɔrɔla silam o siranna yɔrɔ ɲɛ ko tere b'a la ko tere bɛ yɔrɔ in na parce que ala ka dimi y'a halaki san 1000 a man kan bi malgré que san 1000 caman don olu man kan ka don a kɔnɔ hali bi ala ka dimi kana n'u sɔrɔ o man ɲɛ a ye jalamugu yɛrɛ kɛ k'a kun meleke ka sɔrɔ ka so teliya u ka bɔ yan yɛrɛ de o kɛra an da ye sa dɛ a ko summa kana arasahu wa asra aseyra hatta jawazu elwati Bukhari Muslim a kɛra an ka taa yɛrɛ ye sa fo ka t'u tɛmɛ kɔ kan ja tere bɛ yɔrɔ la o ja kira siranna ko ninnu halakira o halaki dɔ kana na se olu ma ja n'i sera mɔgɔw ma min ye ala ka jɔn ɲumanw ye n'i gɛrɛla olu la laala i b'olu fana ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ a y'a lajɛ ni kira tilela ko tɛ hali ka surunya n'i y'a lajɛ kira ni nabilayi Musa yɛrɛ cɛ a ka jan kira ni Isa cɛ dɔw ko san 600 ayiwa nin y'a sɔrɔ nabilayi Ibrahima mana alors o tuma na san ba de don mais kira siranna ko dimi ye kɛra ka ninnu halaki an ka bɔ yen joona a kana n'an yɛrɛ sɔrɔ o tuma na n'i bolila balaw ɲɛ mais n'i sera waliyu ni ala ka ɲiw sigiyɔrɔ la ja n'i gɛrɛla ye laala ala bɛ hɛrɛ dɔ s'i ma o ala ka hakili ɲuman d'a ma ko in ma nɔgɔn dɛ dalilu bangenen de don k'a ban pewu nka adamadenw ko f'u k'an bɔ an hakili kan o tɛ se ka kɛ dɛ maa ka fisa maa ye maa bɛ maa bonya n'o tɛ maa bɛ tugu kira la kira fa dɔnnen don a ba dɔnnen don a bangena dugu min na ani mɔgɔw de bangena ɲɔgɔn fɛ a lamɔna mɔgɔw de bolo a lamɔna jama de cɛra mais munna mɔgɔw tugura la parce que a ye fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw y'a ye ko nin ye tiɲɛ ye u y'u yɛrɛ d'a ma ka muru ta ka sa caman sara caman ko anw bɛ sa o bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ min bonya t'i yɔrɔ i ma mɔgɔ min kusa i yɛrɛ i m'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔ min ye i bɛ se k'o kɛ o nɔfɛ ni bonya banna diɲɛna dɔrɔn a bɛ meleke birul walidain ala de y'a fɔ i k'i ka bangebaa fila bonya k'u dɔgɔya k'i yɛrɛ dɔgɔ ye waqfid lahuma zulli min rahma ayiwa i y'a ye cogo ayiwa i k'i bangebaa fila bonya ka ɲumanya k'u ye mana mɔgɔw man kan anishkur li walidayk mɔgɔw man kan ayiwa i kana a f'u ma fiyewu ko a kɛcogo man ɲɛ n'u ye min kɛ i ka jɛn n'o ye o kumana n'an y'a lajɛ an b'a ye mɔgɔw tɛ se ka kɛ kelen u kana an nɛgɛ ayiwa ne yɛrɛ ka kiraw n ye dɔ kusaya dɔ ye i y'a dɔn o y'a bannen kɔni a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na tere bɛ yɔrɔw la koyi kira bolila ko tere bɛ yen ka boli yɛrɛ kucu ne m'a fɔ dɛ Bukhari ni Muslim summa kana arasahu wa asra aseyra hatta jawaza alwadi ko halaki kɛra ya kira bolila tɔɔrɔ kana sɔrɔ ɲumanya kɛra yɔrɔ min na maa ka kan ka taa ye o hɛrɛ dɔɔnin sɔrɔ naam qalu u ko salihu ka mɔgɔw ko salihu masa ya salihu kun kɛra anw jɛra ya ka kɔrɔ an jigiba kun b'i kan ka kɔn nin kuma ninnu ɲɛ bi dɛ
a fɔ e bɛ sɔn k'anw ladi ko anw ka fɛn bato an mɔkɛw ye minnu bato ko an k'o batoli dabila nka i k'a dɔn anw kɔni an galenna anw bɛ sigara ka bɔ fɛn kɔni na i bɛ ka k'anw wele ilayhi ka na fɛn min ma an sigi bɛ kɔrɔsigi an bɛɛ anw dan tɛ nin kuma in na koyi a ko a ma cogo di qalu ya salihu ko salihu ma ko salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha an kun danbe la ka kɔn nin ye dɛ an kun sɛbɛkɔrɔ danbe la ko kuma na gɛlɛya e de bɛ sira jira o de la qisatul anbiya o kun bɛ kitabu kunkurunin dɔw bɔ ko qisatul anbiya o qisatul anbiya bɛna n'a ye ko nabila hudu salihu ko a kun bɛ fara ka mɔgɔw kan ka ala bato ko nka bila niyatin parce que ni huda ma na a ma nɔgɔn mais an bɛnna ka kaba k'a fɔ kiraw masumun o isma in o bɛ ta mais salihu ka mɔgɔw ko anw kun danbe la ka tɛmɛ bɛɛ ka dugu in na yan e fa kɔfɛ boliko bɛɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛna di e de ma kunta marjuwan fina e kun y'an ka jigilama an jigi kun tɛ maa si ka e kɔ kabla haza ka kɔni ni manamana kan ninnu i da bi k'a fɔ ko boliko tɛ tiɲɛ o tuma na e bi anw ladi ko an kana fɛn bato an bangebagaw y'u si ban ani an mɔkɛw fɛn minnu batoli la e bɛna n'o ko kura ye ya bi nka i bɛ k'an wele ka na min ma nin ye an yɛrɛ dan tɛ nin na koyi murib siga da don an ma minɛ yɔrɔ si sɔrɔ i ka nin kuma in na boli joli boli kɛmɛ ni kɔ dɔ bɛ fa bolo dɔ bɛ ninnu ka kabila bolo an k'o bɛɛ bila ala kelen ye o boli n'a caya mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ ma se ka dilan fɔlɔ n'o bɛɛ bilala ko ala kelen i ka ko ye anw m'a faamu an ma faamu cogo si sɔrɔ i ka nin kuma in na qala nabilayi salihu ko y'an ka mɔgɔw aw y'a ye cogo di ni ne kɛra ko ne ta ye tiɲɛ ye ka bɔ n ma yɔrɔ ala tilala ka ne sɔn pusamandiya la jɔn de bɛna ne dɛmɛ sa ka bɔ ala yɔrɔ ni ne ye ala ko ta aw tɛna foyi jeli ne kɔni kan fo n'a kɛra bɔnɛ ye sa dɛ aw kɔni tɛna se ka ne dɛmɛ foyi la gayra taksirin fo n'a kɛra bɔnɛ ye naam a ko y'an ka jama a ko aw y'a ye cogo di in kuntu ala bayyinatin n'a sɔrɔla ne bɛ dalilu bangenen kan ka bɔ ala yɔrɔ ni ala ka dalilu bɛ n bolo ka bɔ min rabbi ka bɔ ma yɔrɔ wa atani minhu rahama n'a sɔrɔla a ye hinɛ kɛ ne ye hinɛ in ye ka ne kɛ kira ye ka nabiɲumanya di ne ma faman yansurni minallahi jɔn de bi ne dɛmɛ ala yɔrɔ in asayituhu ni ne ye ala sɔsɔ fama tazidunani aw tɛna foyi jidi ne ye gayra taksir fo n'a kɛra fili ye ani bɔnɛ sabu a tɛ se ka jɔ ka don ni ala cɛ